Bamakɔ, Joliba Athletic Club sennantolatannaw na kan don ka bɔ Togo kunun tɛnɛn septembre kalo tile 23 san 2024 na. Yen, u ye se sɔrɔ Togo ASCO de Kara kan. Ligue ɲina saison 2024 2025 ɲɛbila ɲɔgɔndan tun don. O se ye Joliba ladon ligue phase de poule la, o min ɲɔgɔn tun ma deli ka kɛ fɔlɔ Mali sennantolatan bunagun kan. U selen u dagayɔrɔ la Torokorobugu Bamakɔ, a kɛra muguriba ye. Usumani Jalo, Joliba jalatigi, nisɔndiyara kosɛbɛ kosɛbɛ. Ne bolo, fierté de don. A bɛnna donba fɛnɛ ma, n'o ye Mali ka indépendance don fɛnɛ. Donc je pense que a nisɔndiya bonyara. Le pays traverse un moment très très difficile actuellement, donc je pense que c'était le bon moment pour que an bɛ se ka maliyɛn denw bɛɛ la nisɔndiya cogo min na. Nin tɛ Joliba ko dɔrɔn ye, nin ye Mali balontan bɛɛ de ye, nin ye Maliko de ye, nin ye fasoko de ye. An yɛrɛ ye an ye statistique dɔw ye, o ye message d'encouragement caman, u y'an félicité. Je pense que a nisɔndiya bonyara. O nisɔndiya kelen don Joliba degeli karamɔgɔ Denba Tarawele bolo. On est content pour tout le monde. Joliba direction, Joliba supporters, Joliba joueurs, je pense que je peux tout le monde. Voilà. Donc fɛn b'a de don, donc an bɛ lajɛlen Ala ka kɛ hɛrɛ ye. Maintenant ka tila ka Mali entraîneur bɛɛ lajɛlen fo. Modibo Kulibali, Joliba secrétaire général, y'a yira ko Mali sennantolatan de ye se sɔrɔ. A ye foli lase Mali sennantolatan supporters bɛɛ ma. Nin ye Mali ka victoire ye, parce que nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye coupe CAF ni ligue bɛɛ ka taa Mali kɔnɔ yan wagati kelen na. Je pense que o ye fɛnba ye, a bɛ ɲa Mali balontan ma kosɛbɛ. Alors an b'a ɲini fɛnɛ club ka taa ɲɛ phase de poule ninnu fɛnɛ kɔnɔ, parce que nin dɔrɔn t'a ɲɛ ye. Donc n'an ye supporters fo, an bɛ balontannaw fo kosɛbɛ, k'u ka encadrement fo, ka dirigeants fo kosɛbɛ, ka ligue mɔgɔw fo, ka Fédération malienne de football mɔgɔw fo kosɛbɛ. Vraiment, u y'u se kɛ. Ministre des Sports fɛnɛ, an ka foli b'a ye, ka d'a kan a y'an reçoit an kɛlen champion ye, ka stade fɛnɛ reçoit o kɛlen ka Coupe du Mali ta ka donbolo k'an ye. Vraiment, an b'a fo la k'a barikada. Je pense que Mali bɛɛ de ka victoire don. N bɛ segin a kan tugun, mais an kan ka fɛn min kɛ, c'est que an ka nin caman kɛ ka tugu ɲɔgɔn na, nin kana k'a laban ye. Koba don Mali sennantolatan bolo ani Mali yɛrɛ bolo, tiɲɛ don. Nka Bamako ligue ɲɛmayaso, n'o ye Bamako sennantolatan ɲɛmayaso ye, ale nisɔndiyara kosɛbɛ kosɛbɛ. A ɲɛma Isa Sidibe ka fɔ la, an ka a lamɛn. Parce que n'a fɔra k'i ka tɔn fila k'olu sera ka don phase de poule la la même année, c'est une première au Mali. Donc tellement que c'est historique. Sisan an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn, an bɛ Joliba a supporters a n'a dirigeants ani Stade supporters n'a dirigeants k'a fɔ halisa doni dɔrɔn tɛ, mais u k'u jija k'u cɛsiri baara fɛ, u bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na. Sinon mythe in kɔni bɔra yen. Vraiment, an bɛ content don. An bɛ foli di surtout supporters ma ani min ye presse ye, parce que u jɔyɔrɔ bonyana nin ko la. Wa an b'a ɲini Ala fɛ fɛnɛ, nin bɛ dɔ fara Mali quota kan. Et puis stade ɲumanw b'an bolo yan sisan, surtout homologué. Nin b'a to Mali balontan a bɛ se ka fiɲɛ bɔ daba sɔrɔ. Donc Ala ka ɲinan kɛ an ka san hɛrɛ san ye. Et on va promettre, n'Ala sɔnna a ma, an fana an bɛ fɛn fɛn sɔrɔ balontan na, an b'a don a da fɛ. Et on va toujours continuer à appuyer les équipes par rapport à la présence des supporters, surtout match ninnu poule kɔnɔna la. O supporter ko kun kan, sini an na Joliba supporterw lamɛn Joliba donnen ligue phase de poule la. VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ, Siyaka Tarawele ka laseli don.